Bon, moi je trouve que c'est pas normal quand on politise les institutions, ça fait problème. Ouais, les institutions ont leur texte, il faut les respecter. C'est la présidente tournante. Quand ça arrive à un pays là, il faut laisser ce pays là gérer cette présidence tournante là. Mais quand on politise ça là, ça pose problème. Hein. Dans tout ce il y a des conséquences, il faut assumer. Il n'y a rien, il n'y a pas de décision sans conséquence. Mais il faut assumer. Nous allons nous assumer. Moi, je préfère vraiment qu'on quitte les francs CFA. Nous avons, le sous-sol est riche. C'est lié à l'argent, l'or, l'uranium, le pétrole, on a tout. On cherche des gens, on va travailler ensemble. Warko ni ne kɔni bɛ min dɔn a la wariko ne bɛ min dɔn a la wariko nin ma nɔgɔn est ce que y'a faamuya wari bɛna bɔ wari bɛna bɔ wari tɛ ka bɔ wariko nin a ma nɔgɔn i y'a faamuya donc ne kɔni bɛ min dɔn an ka to CFA kan i y'a faamuya o se tɛ yen nɔ k'a fɔ ko an bɛ se ka wari kura créer an yɛrɛ ye k'an bɛ to a kan o bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ de ye. Wariko ye valeur ko de ye ni o valeur ma k'a la i ka wari bɛ kɛ mun ye donc a bɛ na ni sɛgɛn de ye a bɛ o sɛgɛn kelen de ye i y'a faamuya donc ne ka faamuyali ye an ka to CFA kan i y'a faamuya donc ni jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛɛ bɛ jɛ k'a dun ɲɔgɔn fɛ donc a bɛ valeur di wari ma donc comme ça a bɛ na ni nɔgɔya jamana kɔnɔ. Compte tenu de ce qui s'est passé entre ces pays membres et les pays de l'AES, je crois que la réaction de l'AES ne doit plus surprendre personne. Moi, je trouve normal que les pays de l'AES quittent l'UMOA. Et les conséquences, il faut s'y préparer. D'abord, est-ce que la monnaie qu'on a envie de créer sera reconnue sur le plan régional et international? Il faudra d'abord déblayer les chemins et voir dans quelle mesure notre monnaie qu'on a envie de créer soit convertible. Donc il faudrait que dans un prochain avenir, il y ait des contacts entre les pays membres de l'AES d'abord, puissent faire travailler des experts en la matière afin que nous ne soyons pas isolés sur le plan monétaire.